An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn ko su ni tile ɲɔgɔn juguya n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛmaaw n'an ma bɛn a t'an jaabi wa n'an ma bɛn Mali cɛ n'a muso n'an ma bɛn a t'an jaabi wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي مسات على تنوكا بركة كاولي يمندون masa min tan ne ka kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kisi ani nɛɛma an b'o caman ɲini k'o k'an ka kiraba kan n'o ye Muhamadi sallallahu alayhi wa sallam a n'a ka sodenw a n'a ka sɔhabaw ani maa maa tugur'u kɔ ni ɲuman sira ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma. An bɛ Ala deli Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen. O tɛmɛnen kɔfɛ n badenw, an bɛ segin ka masa ta Ala tanu masa min hinɛna na ka an segin an ka darisu kɛnɛ kɔnɔ n'o ye fikihu kɛnɛ ye. Ni Ala sɔnna bi kan ka kɛ sigida o 20nan ye. An bɛ Ala deli Ala k'an sabati. Sigida 20nan o ka de ye sigida ye, mɛ yanni an ka don o kɔnɔ, sigida 19nan laban yanfan an ye kumakan dɔ fɔ yen, an bɛ segin a kan dɔɔni pour que i b'a faamuya. Ka d'a kan tuma dɔ la an y'a fɔ k'an bɛ da lagadati ka kumakan ma, mɛ ni walawalali bɛ fɛn min na an bɛ o walawala. O de ye tumana min na n'a ye fasulu bɛɛ fɔ ka na a na se yɔrɔ dɔ ma, a ko kullu i'adatin lissalati fil waqti fahiya fadila. Ko maa bɛ segin fɛn fɛn kan olu malikiya la, n'a fɔra i selila, i n'a fɔ n ye misaliya d'i ma, Ala y'a kɛ e kɔni selila, i filila kɔrɔ na i selila, bɔn kɔfɛ i nana ye mɔgɔ nana f'i ɲɛna i bɛ segin a kan, bɔn i bɛ segin kan min kɛ olu fɛ yen k'o ye fisamanciya de. O b'a yira i ye seli min kɛ n'i ye salamu bila ka ban, ni seli kiiriw bɛɛ dafara o seli in minɛ la ni Ala sɔnna. O kɔfɛ a ko wa kullu ma tu'adu minhu salatu fil waqti. Olu fɛ yen ko maa bɛ segin fɛn fɛn kan, seli fɛn fɛn kan a wagati la, olu bolo fala tu'adu minhu al-fa'ita, ko seli taara ka dan ka maa min da k'o tɛ segin a kan. Wa nafilatu, ko nafila bɛ o cogoya la. O ye malikiya kitabu walima maa minnu ye sɛbɛnni kɛ malikiya la, o y'olu ka kuma ye. Mɛ kawulu raji ye jumɛn? An seginna a kan mun na? Kumakan sababa ye min ye dɔnniyaw ka kuma kɔnɔ, seli kɔni mana taa juru hata nafila min k'a yɛrɛ ka wajibi ye, ni empêchement y'i sɔrɔ i m'a seli, Ala b'a bila a nɔ la. Walima maa i tun bɛ seli dɔ kɛ tuma bɛɛ, bana y'i dɛsɛ, Ala b'a seli in sɛbɛn k'a bila a pilasi la. An bɛ Ala deli Ala k'an sabati. Wa kullu ma, n bɛ segin a kan pour que a b'a kɔrɔ faamuya. A ko wa kullu ma tu'adu minhu salatu, ko maa bɛ segin fɛn o fɛn ka seli kɔnɔ fil waqti, a wagati la, fala tu'adu minhu al-fa'ita, ko seli taara ka maa min da k'o tɛ segin a kan. Ka d'a kan olu bolo o tɔgɔ de ko juru sarabaga. Wa nafilatu, wa nafila seli fana mana ka taa k'i da olu bolo, bɔn i kana segin a kan, mɛ n'a y'i yɛrɛ diya i bɛ se ka segin a kan. O de tun ye walawalali fitinin ye ka sigida 19nan ka o dafa n'o ye. Sigida 20nan a ko faslu ni farafasiya ye faraidu solati, ko seli farida. Wallahi ne baw, ne balimakɛ, n balimamusow, ne faw, an ka nin yɔrɔ lamɛn. Maa joli joli b'an ka société kɔnɔ, san 50 Ala ko la, san 50 a bɛ Ala ko la, san dɔw yɛrɛ ye san 100 sɔrɔ, dɔw san 30, san 20 ni kɔ e bɛ Ala ko la, mɛ i b'a sɔrɔ seliji farida e t'a dɔn, seliji sunna i t'a dɔn, seli yɛrɛ farida i t'a dɔn, seli sunna i t'o dɔn. O la an k'an tulomada ka lamɛn dɛ. A ko nin ye seli yɛrɛ farida de ye, ni nin kelen o kelen tanyana I ka seli tɛ ɲa. Wa n bɛ fɛn dɔ fɔ aw ɲɛna nin yɔrɔ in na, a ka hakili to nin yɔrɔ in na. Ni maa min ma seli farida dɔn, ni maa min ma seli sunna dɔn, k'a mustahabuw dɔn, i bɛ sa kabila nin baara, i tɛ se k'a différence kɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. Ka d'a kan ni fɛn dɔ y'i sɔrɔ seli kɔnɔ, yala nin ye farida ye wa, yala nin ye sunna ye wa, yala nin ye mustahabu ye, n'i t'o dɔn, i ka seli ko a bɛ farati la dɛ. O la ne faw, ne baw, ne balimamuso, n balimakɛw, an ka nin yɔrɔ in lamɛn kosɛbɛ, n'o ye seli o farida ye. Farida 14 de don malikiya kɔnɔ, an b'o kitabu de kɔnɔ, an b'a f'i ɲɛna. Seli farida fɔlɔfɔlɔ, a ko anniyatu salati almuayyana, k'o de ye ka ŋaniya ta seli kɔnɔ, ŋaniya min kɛrɛnkɛrɛnnen don. O kɔrɔ, n bɛna seli fana de seli, i b'o ŋaniya ta. A tɛ fɔ k'i tɛgɛ kɔrɔta, Allahumma inni nawaitu salatu zuhur arba'a rak'atan arba'a rak'atan khashiyatan lillah, Allahu akbar. I ma bila o la. Anniyatu mahalluha alqalb, anniyatu mahalluha alqalb, dɔnnaw ko ten. Ŋaniya bɛ dusukun de la, fo n'a kɛra hiji ni imura dɔrɔn ŋaniya ye. Ka d'a kan ala kira ko innamal a'malu binniyat, o de y'a to a daminɛla ŋaniya in na. Kira ko baara bɛɛ lajɛlen bɛ ŋaniya de bolo. O kɔrɔ tɛ ka taa walimuso tɛgɛ minɛ k'e ŋaniya ka ɲi, han, ka taa batara ko dɔw kɛ k'a fɔ ko ŋaniya, o tɛ dɛ. E yɛrɛ maa maa ŋaniya ka ɲi, o t'o baara. O la a fɔlɔfɔlɔ, anniyatu salati almuayyana, ko n'i bɛ farida mɛn kunu, ko a nɔngɔn o ye farida kelen ye, 14 de don. A fɔlɔfɔlɔ, niyatu salati almuayyana, ka seli ŋaniya k'o kɛrɛnkɛrɛn, n bɛna nin seli in de kɛ, n bɛna fitiri de seli, n bɛna lansara de seli. A filanan, takbiratul ihram, ko Allahu akbar fɔlɔ fɔli, n'o ye Allahu akbar fɔlɔ ye. Ka d'a kan wala yasihu ghayru lafzun Allahu akbar. Allahu akbar bɛ fɔ cogo jumɛn na? A ko takbiratul ihram, Allahu akbar, a banna. Ka d'a kan ala kira ko sallallahu alaihi hadisa la, a ko wa tahrimuha at-takbir, ko seli n'i ye Allahu akbar fɔ dɔrɔn, fɛn bɛɛ bɛ haramiya i kan, fo n'a kɛra seli kɔnɔfɛnw ye. O de y'a to seli farida filanan, i bɛ Allahu akbar min fɔ. O la a filanan, walkiyamu laha, ko ani i b'i jɔli min kɛ ka Allahu akbar fɔ. A ye nin lamɛn kosɛbɛ, ka d'a kan maa caman bɛna alimami birilen sɔrɔ, u bɛ sin ka Allahu akbar fɔ dɔrɔn k'i gosi ka taa. I ma don seli la dɛ. N'i nana k'a sɔrɔ alimami bɛ ka kimerikuru minɛ, i b'i jɔ fɔlɔ, Allahu akbar, i jɔra, i bɛ sɔrɔ ka Allahu akbar wɛrɛ kɛ ka taa ruku la. Mɛ e tɛna dɔrɔn Allahu akbar. N ko seli farida fɔlɔfɔlɔ, ŋaniya sirili. A filanan, takbiratul ihram, Allahu akbar fɔlɔ fɔli. A sabanan, walkiyamu laha, i bɛ jɔ ka Allahu akbar min fɔ. A naaninan, walfatihatu, ani fatiha kalali. Ala kira ko sallallahu alayhi wa sallama, ko ni maa min selila k'a sɔrɔ i ma fatiha kalan, k'i ka seli tɛ minɛ. La salata liman lam yaqra'u bi fatihatil kitab. Ala kira ko ten, ko maa ka seli tɛ maa ye maa min ma fatiha kalan. O la an bɛ ala deli, ala k'an sabati. Malikiya kɔnɔ, olu ko man kana lahu imamun fa inna qira'atul imami lahu qira'atun. O hadisa in kama, olu ko ko maa n'i bɛ alimami kɔfɛ, ko alimami ka fatiha b'i wasa, o ye walandaba ye. A dɔ la n tɛna lagidari sariku bonya i kan o la. Ni mago b'o jaabi la, n'a ye question ninnu posé kɔfɛ, an n'olu jaabi. Ka ala deli, ala k'an sabati. O la a ko alfatihatu, ko fatiha kalali, fatiha kalali. Walkiyamu laha, ani i bɛ jɔli min kɛ ka fatiha kalan. Warruku'u, ani k'i kimerikuru minɛ. Kimerikuru bɛ minɛ de dɛ, Allahu akbar tɛ dɛ. Ni kimerikuru ma minɛ, a tɛ ɲa. Warrafu minhu, seli farida dɔ ye ka wuli ka bɔ kimerikuru minɛ la. Dɔw b'u kimerikuru bila hali u kɔ tɛ tile, u bɛ taa, i ka seli ma ɲa, i bɛ wuli ka bɔ a la de. A ko wasujudu, ani k'i ten turu alal jabhati, ka sujudu kɛ i ten sanfɛ, o ye wajibi ye. Warrafu minhu, ani ka wuli ka bɔ sujudu la. A ye kuma in mɛn dɛ. I bɛ wuli ka bɔ sujudu la k'i sigi de f'a ka dɔn i bɔra a la. Mɛ dɔw o bɛ sujudu arakurusi de, arakurusi tɛ seli la dɛ. Wal i'tidalu, ani ko k'i tilen seli kɔnɔ. Wa tumaninatu, i bɛ lamaga fɛn kɛ seli kɔnɔ, i b'a bɛɛ kɛ k'a tilen. A farida dɔ ye jumɛn ye? Wa tumanina, i ka seli kɛ basigi kɔnɔ, kana kɛ Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Dɔw bɛ seli kɛ cogo dɔ la, non, surtout nafila, i b'a fɔ k'a baraji tɛ ka bila olu de ɲɛ. A ko wa tartibu bayna alfaraidi, seli farida dɔ ye k'i ka faridaw dara ɲɔgɔn sanfɛ. E t'i to Alahu akubar la dɔrɔn, i ma suratul fatiha kalan ka sin ka t'i kimirikuru minɛ, wala k'i to kimirikuru minɛ la dɔrɔn k'i cu suru ka suru kelen kɛ dɔrɔn, k'i i kan k'u nana cogoya min na, i b'u dara ɲɔgɔn kan o cogoya de la. Wasalamu, ani salamaleku bila seli kɔnɔ, o ye diyagoya ye. A b'i wasa, tiɲɛ don, i k'a fɔ assalamu alaikum, i bɔra seli la kɛ. Mɛ ni mɔgɔ min ko assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, baraji 30 b'a tigi ye. An bɛ Ala deli, Ala k'an sabati. A ko wa julusu alladhi yuqarinuhu, k'i bɛ sigili min kɛ ka tugu salam bila la. Nin ye seli farida a 14 fɔlen filɛ ye. N bɛ tila ka segin a kan. A ko wa shurutu niyatu, ko ŋaniya sariti, a nan'o bila laban na, i k'o faamuya. Muqaranatuha li takbiratil ihram, k'o bɛ tugu takbiratul ihram de la. Biyana i ye ŋaniya ta dɔrɔn, i bɛna Allahu akbar, o y'a sɔrɔ i ye seli ŋaniya ta, n bɛna seli fana seli, n bɛna lansara seli, et cetera, o n'a ɲɔgɔnnaw. O la n bɛ segin a kan i ka se k'a faamuya. A ko faslun, ni farafasiya ye faraidu salati, seli faridaw. O fɔlɔfɔlɔ, anniyatu salati almuayyana, ka ŋaniya kɛrɛnkɛrɛn n bɛna seli waati min seli. A filanan, takbiratul ihram, Allahu akbar fɔlɔ fɔli. A sabanan, wal qiyamu laha, i bɛ jɔli min kɛ ka Allahu akbar fɔ. A naaninan, wal fatihatu, fatiha kalanni. A duurunan, wal qiyamu laha, i bɛ jɔ ka fatiha kalanni min kɛ. A wɔɔrɔnan, war ruku'u, k'i kimirikuru minɛ. A wolonfilanan, warrafu minhu, ka wuli ka bɔ ruku la. A seeginna, wa sujudu ala aljabha, ka i sujudu kɛ i ten sanfɛ. A seeginna, warrafu minhu, ka wuli ka bɔ sujudu la. A kɔnɔntɔnna, wal i'tidalu, k'i tilen. A tanna, wa tumaninatu, i ka basigi kɛ, i ka basigi i ka seliw kɔnɔ. A 11nan, wa tartibu bayna alfaraidi, ka faridaw da ɲɔgɔn sanfɛ. A 12nan, wasalamu, o de ye salam bila ye. A 13nan, waljulusu alladhi yuqarinuhu, salam bila la, sigili min bɛ tugu salam bila la. Nin ye seli farida o 14 ye walima 13 ye. An bɛ Ala deli, Ala k'an sabati. Ka d'a kan salamu bilali, wa julusu alladhi yuqarinuhu, ani sigili min bɛ tugu salam bila la. O la seli farida, n'i ye lagidari kɔnɔna lajɛ, a bɛ nin farida 14 de f'i ɲɛna. N'o de y'i ka ŋaniya siri, ani takbiratul ihram, ani i bɛ jɔli min kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ, a bɛ fɔ nin de ma ko seli, ko o farida. O la tuma dɔ la, hali ni nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, a bɛ se ka dɔ bɛ se k'a f'i ɲɛna ko 10 don, nka malikiya kɔnɔ nin de ye seli faridaw ye. Shurutu niyatu muqaranatu li takbiratil ihram, a ko seli a farida, a ŋaniya ta yɔrɔ, o de ye ɲɔrɔ ye. O de y'a to a y'o f'i ɲɛna. A ko nin ye farafasiya ye min nana seli farida kan. Anniyatu salati almuayyana, a fɔlɔfɔlɔ i bɛ ŋaniya min ta ka i bɛna nin seli. A filanan, wa takbiratul ihram, Allahu akbar fɔlɔ fɔli. A sabanan, wal qiyamu laha, i bɛ jɔli min kɛ k'a fɔ, i bɛ jɔli min kɛ k'a fɔ. A naaninan, k'i ka fatiha kalan. A duurunan, i bɛ jɔli min kɛ ka fatiha kalan. A wɔɔrɔnan, k'i kimirikuru minɛ. A wolonfilanan, i bɛ wuli ka bɔ kimirikuru minɛ la. A seeginnan, ka sujudu kɛ i ten sanfɛ. A kɔnɔntɔnnan, ka wuli ka bɔ sujudu la. 10nan, k'i k'i tilen, seli harakaw i k'olu bɛɛ lajɛlen tilen. A 11nan, o de ye tumanina ye, i ka basigi sɔrɔ seli kɔnɔ. A 12nan, wa tartibu bayna alfaraidi, an kun pann'o kunna jate dɔ in na. Wa tartibu bayna alfaraidi, ka seli faridaw da ɲɔgɔn sanfɛ. A 13nan, salamu bilali. 14nan, wa julusu alladhi yuqarinuhu, sigili min bɛ tugu a la, i b'i sigili min kɛ ka salamu bila. O de y'a to ni maa min y'i jɔ ka salamu bila, fana e k'i sigilen to, e ka i jɔ k'e bɛ salamu bila, o tɛ ɲa. O la nin ye seli farida 14 ye. N ko a ka hakili to a la kosɛbɛ, ka d'a kan silamɛya baara fɛn fɛn filɛ nin ye, ko dɔ de b'a bɛɛ lajɛlen na. N'i ye ŋaniya ta k'a lajɛ, ŋaniya de b'a dɔn k'a fɔ i bɛna nin seli waati in kɛ. N'o tɛ n'e ma ŋaniya ta, n'i nana jɔgo 3 seli, hali n'i y'a seli fitiri la k'a seli fitiri cogoya la, i kɔni y'a kɛ ten dɔrɔn. Han, o de y'a to Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko baara bɛɛ lajɛlen bɛ ŋaniya de bolo. Ɔ, fatiya fana kalali, i jija i ka seli tɛ ɲa min kɔ, i k'o kɛ k'a ɲa dɛ. I k'i jija i k'o kɛ k'a ɲa. Ka fatiya k'i jɔ k'a kalan. Ɔ, n'i dɛsɛra seli nin la, i bɛ seli ta cogoya min na, olu bɛna ɲɛfɔ an ɲɛna n'Ala sɔnna ɲɛfɛ walanda ninnu na. Maa kan ka i kimirikuru minɛ ka tila ka wuli ka bɔ kimirikuru minɛ na dɛ. Dɔw ka kimirikuru minɛ a tɛ dafa, a tɛ dafa dɛ. Tumanina wa hiya as-sakina al-a'dau fi jami'il arkan, i k'i basigi i ka seli lamaga bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Wa tartibu bayna al-fara'idi kɔrɔ ye jumɛn ye? K'i ka faridaw dara ɲɔgɔn sanfɛ. La yuqaddamu ruknan ala ruknin, i kana baara dɔ bila farida dɔ bila dɔ ɲɛfɛ. A nana cogo min na, i b'a kɛ o cogo la. Wa salamu, k'i ka salamaleku bila. Wa ruknu, o fana ye arkanu dɔ ye. Ala i bɛ salam bila ko fɔlɔ min kɛ, n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni maa min y'o kɛ, baasi t'a la. Mɛ n'a sɔrɔ wariko kun don, walahi caman filɛ salamaleku kelen bila in na, a kun tɛ kelen bila. Ala kira kɔni sallallahu alaihi wa sallam, a y'a ka seli bɛɛ kɛ, a bɛ salamu 2 de bila hadisa sabatilenw na. Umari, Abubakar y'a kɛ ten, Umar y'a kɛ ten, Ali y'a kɛ ten, Usman ninnu bɛɛ y'a kɛ ten. Taa o sɛgɛsɛgɛ, o ye fɛn ye. Mɛ ni mɔgɔ min ko seli la assalamu alaikum, a banna, i bɔra seli kɔnɔ kɛ. A ko wa julusu alladhi yuqarinuhu ay at-taslimatu al-ula fala yajuzu lahu an yusallima wa huwa qa'ima. Ko salamu alaikum fɔlɔ min bɛ bila, k'a tɛ daga maga k'o bila i jɔlen, o n'a ɲɔgɔnnaw. A ko shurutu niyya, ko ŋaniya sharti a sɔrɔla k'o f'i ɲɛna. A ko muqaranatuha, k'o bɛ tugu li takbiratil ihram, Allahu akbar fɔlɔ min bɛ fɛn bɛɛ haramiya i kan, fo n'a kɛra seli koɲɛw ye. O la an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli darisu faamuya ɲuman a n'a baara ɲuman, Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. K'Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka sigida wɛrɛ, Ala k'o don an garisigɛ kɔnɔ. O la an kan ka don wa sunanuha la, mɛ ni Ala sɔnna an bɛn'o to sigida 21 na, ka d'a kan n'an y'o fara nin kan, a kana ɲagami i ma. N bɛ segin a kan laban na, i k'a faamuya. N y'a fɔ ni walanda in dabɔkun ye, e maa min ye dɔ kalan ni min ma dɔ kalan, bɛɛ k'i ta dɔn. A ko seli farida fɔlɔ fɔlɔ, i ka ŋaniya siri. A filanan, Allahu akbar fɔlɔ min bɛ fɔ. A sabanan, i bɛ jɔli min kɛ k'a fɔ. A naaninan, fatiya kalali. A duurunan, i bɛ jɔ ka fatiya min kalan. A wɔɔrɔnan, k'i kimirikuru minɛ. 7nan, ka wuli ka bɔ kimirikuru minɛ la. A 8nan, ka sujudu kɛ i ten sanfɛ. A 9nan, ka wuli ka bɔ sujudu la. A 10nan, i k'i senfun bɛɛ lajɛlen ka tilen, al-i'tidal, i k'i jɔ ka i k'i farisogo bɛɛ tilen seli lamagaw la. A 11nan, o de ye i ka basigi seli kɔnɔ. A 12nan, k'i ka faridaw dara ɲɔgɔn sanfɛ. A 13nan, salamaleku bila min bɛ kɛ seli kɔnɔ. A 14nan n'a laban, sigili min bɛ yen n'i b'o o tugu salamaleku bila la. Nin de ye seli farida 14 ye. N bɛ Ala deli, Ala k'a latangali nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aw k'an bɛ sigida wɛrɛ ni masa ta'ala sɔnna a ma. An ka bɛn silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Wa su ni tile an bi Ala wele, n'an ma bɛn Ala t'an jaabi. An ka bɛn silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Su ni tile an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Ko su ni tile ɲɔgɔn juguya ba, n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na. An ka bɛn silamɛw yo, a ye to an ka bɛn. An ka Ala dɔn. Su ni tile an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn bɛn Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛmaaw n'an ma bɛn. A t'an jaabi. Wa n'an ma bɛn Mali cɛ n'a muso n'an ma bɛn. A t'an jaabi. Wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na. An ka bɛn silamɛw yo a ye. An ka bɛn silamɛw yo.